Seliba gerla kaba nga Bobo Dioulasso begen suguro bi wele ko garbali begen sobete folo ka feri mobili munun bebina begen ferla be flere ke o kono nga foita kono mama watrabi begen feri ya asan bisaba nyina ye vraiment ñina sax ko gelen na amma kadama tele santo ni erna wasro saxab yoro be crise saxa kano mais ñina saxatina problème de crise mi bankan vraiment sraw be bloquera mogoti ta kongora saxatina voilà wolo kenno vraiment convoitina na no e kalo kelen convoi na sien kelen après ça poitina saxa ere ti logora bena bele vraiment saxati a kɛra ten bɛgɛ nunu da gɛlɛyara a san bena gɛlɛya mɔgɔw bolo mama watarami bɛgɛn feerela ye ale t'a faamu na saga kɛɲɛ nunu 120 a bɛ commencer 120 belebeleba min ka fisa dɔɔni f'i ka 40 bɔ 40 30 38 Seliba laya o bena gɛlɛya Bobo Dioulasso Dirisa Tuguma ye bɛgɛn feerela ye ale yɛrɛ ka siranya bɛgɛn kana na dɛsɛ anw bolo an ka siran yɛrɛ belebele bɛɛ y'ale de saga kana na manke sira tɛ lon o lon n'an ye weleli kɛ u b'a fɔ sira tɛ ka na ni saga ye sira tɛ ka na ni saga ye Isu Sabadogo tun nana saga kɛɲɛni dɔ yala nga a ma bɛrɛma t'a sɔrɔ ale sigira a fɛ so fɛn min nana dugura bɛɛ bɛ o kalama o voilà ala ni mɔgɔ kuntan ninnu sababu y'a kɛ caman bɛɛ wulila ka bɔ u ka place la o de nana ni nin degun de y'an ma an b'a ɲini ala ta'ala fɛ hali bi ala ka jamana yasuma an Alassane nana sɔrɔ a ka kin na secteur 4 na a sigini bɛ a ka so ale fɛ laya ti fanga ye n'a gwɛlɛyara an b'a dabila maintenant n'a yɛrɛ fana tɛ a ma wajibiya o maintenant ni saga feerela ninnu fana tun bɛ se ka ko ninnu filɛ tuma ka saga ninnu feere a sɔngɔ la tuma dɔ la saga nin yɛrɛ saga kɔni tɛ o tiɲɛ mais saga nin yɛrɛ sɔngɔ t'a sɔngɔ ye tuguni an bɛ Carrefour lora ten Bobo Dioulasso yɔrɔ min lɔnni lo kosɛbɛ bobokanw fɛ ni seliba bɛ gɛrɛla ten yan bɛ kɛ sagalɔgɔ ye nka bi a yɛrɛ ɲɛ b'ara sagaden 5 ɲɔgɔnna o lo bi yan o bɛ kan ka yira k'a fɔ ko saga ti Bobo Dioulasso ni seliba nin na nin tun ye Ali Dugu Drago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Dioulasso